dafara a ye pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun waɗata de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Ɔhɔn. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ, nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw ta la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka batokɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani batokɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko. Hôtel Lafiya, ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bi ye sibiri ye, utukalo tile 22 san 2026. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Dɔgɔkun tɛmɛnen min ye nin jɛmukan in ye, n'o ye kɛnɛkan ye, a ma se ka sigi sen kan k'a sababuya kɛ min ye, an tun bɛ baara la Hôpital du Mali kɔnɔna na. Wa bi tilegan in na, saraba o bɛna na taa n'an ye Hôpital du Mali kɔnɔna na. Conseil des ministres o bataki bɛ an bolo. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ baara minnu kɛra o la, an bɛna na an da don o la. Min ye bi don in fana ye, don gansan tɛ Mali yɛrɛ tariku la falaye, an na jira o fana sɛnɛ kan. Dawuda Tegete ale ka laseli bɛ an bolo o hukumu kɔnɔna na. Farikolo ɲɛnajɛ k'an ka maa minnu tun bɛ Konakirikaw fɛ yen, Guinée, Laginɛ, k'u taara cogo min, k'u sigira ten han. Joliba, Real, Stade ani FC Jara, k'u ma se ka bɔ poule yɛrɛ kɔnɔ, u si ma se ka bɔ poule kɔnɔ. Bon, nin fana ka fisa i ka taa gagner i ka tila ka taa bloquer Ligue des champions ni fɛn ninnu na. Nin na i bɛ degun ni filiw ni fɛnw ye, surtout Joliba, ale ta ma juguya kosɛbɛ. Stade de kɔni ta gɛlɛyara kosɛbɛ parce que a ye ale ma gosiko fila kɛ yan. Ɔ Asimi tɔgɔla coupe fala, a daminɛna kunun ko président yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ tɔn, ale ye wasa don kosɛbɛ, Menakala 4-0. N'Ala sɔnna a ma, an na o baabu bɛɛ lajɛlen d'aw ma. I n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na, Hôpital Mali fana yɔrɔ saba bɛ yen, an ye munumunu saalo kɛ, an n'o kɛ k'an ka baabu kuncɛ bi tilegan in na. Utukalo tile 22 san 1967 falaye, o y'a sɔrɔ Modibo Keyita ka fanga sera a fitirimagɛn na falaye. San kelen min ye révolution ye, o kɔmayɛlɛma baara hukumu kɔnɔna na, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana ye yɛrɛdiya yɛrɛ kɔnɔna na, n'ale tun ye parti ye min bɛ fanga la, min ye députéw ye, sigana donna don olu la. Baarakɛla caman bɛ yen, Modibo Keyita ni olu fɔra ɲɔgɔn kɔ fo ka taa se fanga jasoli ma. Nka min ye nin fɛɛrɛ ni nin kumakan minnu bɛ yen bi, ni maa caman bɛ k'a fɔ ka kɛ ni utukalo tile 22 ye, utukalo tile 22 min ni a bɛ Mali tariku kɔnɔ, sabula révolution active ale sigira sen kan o don in de la Mali kɔnɔna na, yaasa ka se ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ. Bureau politique, parti ale ni min ye wasadenw ye, n'o ye RDA wasadenw ye falaye, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kun ni dalabaliya donna bɛɛ la, sabula dunko juguya ni yuruguyurugu kun barika bonyana kosɛbɛ. Dawuda Tegete ale bɛ ji a ko sɛnɛ kan ka se ka hakili lajigin waleya in a nana hukumu jumɛn kɔnɔna na, n'a ko kɛra cogo di, an ka se ka faamuyali kɛ a la bi tilegan in na. Bon, 22 août nin nana cogo min, waasa k'a faamu, il faut k'an ka hakilijigin kɛ fɛnw dɔ la. E yɛrɛ b'a dɔn, février kalo la san 1966, coup d'état ye Kwame Nkrumah ka fanga bin Ghana. Bon, o kɛra février kalo, n y'a f'i ye cogo min, san 1966. Bon, coup d'état in kɛlen yen nɔ, alors Modibo ni Sékou Touré ni Kwame Nkrumah, olu de tun ye mɔgɔw ye minnu tun b'a fɛ farafinna ka yɛrɛya, ka segin a yɛrɛ ma farafinna tilebinyanfan bolofara kɔnɔna na, n'u b'a fɔ o ma ko Union Ghana Guinée Mali. Donc o kɔnɔna la, Modibo Keyita kelen o ko la dɔn, k'a dɔn k'a fɔ coup d'état kɛra. Alors conférence ba dɔw kɛra Bamakɔ, jamana conférence ba, n'u b'a fɔ ma conférence nationale. O tun tɛ parti dɔrɔn ka mɔgɔw ye dɛ, gouvernement, administration bɛɛ tun b'a la. Donc administration ani parti mɔgɔw, u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ mars kalo tile fɔlɔ san 1966. Olu de jɛra n'a ye ko ka kulu dɔ sigi, n'u b'a fɔ ma Comité national de défense de la révolution. O kulu in tun ka baara ye mun ye? Ko ka mafilɛ wulikajɔ ka kan ka barika bonya cogo min, min b'a to fasoden jugu minnu bɛ kɔnɔna la ani minnu ni jugu minnu bɛ kɔfɛ, u kana se ka dankari an ka taabolo la, jamana ka taabolo la. Donc Comité national de défense nin sigira n'o hakilina de. Modibo m'a sigi dɛ, jamanadenw de bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ administration ani parti, olu de fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ k'o kɛ. Bon, o kɛlen, o y'a sɔrɔ bureau politique fana b'a nɔ la. Donc u ka baaraw tun bɛ ɲɔgɔn dafa de. Comité national de défense de la révolution y'aw min ye, o ye de ka ko kɛ min b'a to wulikajɔ barika bɛ bonya, k'an ka jamana dankari kana k'a la. Mais o b'a sɔrɔ politique, bureau politique fana tun b'a nɔ la. Bon, o kɛlen sa, mars kalo la san 1966, ko commencera ka taa ɲɛ. Maintenant juillet kalo la tile 18 san 1967, denmisɛnninw ye tɔgɔmaba dɔ kɛ Bamakɔ yan nɔ. Pionniers tun b'a la, brigade de vigilance tun b'a la, miliciens tun b'a la, syndicats yɛrɛ fana tun b'a la. Donc olu ye tɔgɔmaba dɔ kɛ Bamakɔ yan nɔ, ka tila ka taa kuncɛ stade Mamadu Konate la. O de kɔnɔna la, olu ko ko sisan u b'a ɲini gouvernement ni parti fɛ, minnu ye fasoden jugu ye, k'o bɔ ɲɛmɔgɔw cɛ, u kana se ka dankari kɛ an ka jamana taabolo la. Bon, o kɔnɔna de la, kalo kelen, kalo min dar'o kan, n'o kɛra mois d'août ye san 1967, o la mun kɛra? U y'a ye k'a fɔ tiɲɛ na, fonctionnaire dɔw tun bɛ yen nɔ, u ye taxiw b'u bolo, dɔw tun bɛ yen nɔ, terrainbaw b'u bolo, dɔw bɛ yen nɔ, sow b'u bolo. Donc u ko ko ka fɛɛrɛ kɛ olu ka dɔn k'u ka k'u bɔ jamana ɲɛmɔgɔya ɲɛmɔgɔsow ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, o de kɛra opération taxi ni opération villa ye. O kɛra mois d'août de la 1967. Bon, tile damaw tɛmɛnen kɔ dɔrɔn, o mois d'août kelen na, tile 22, n'o ye 22 août ye, ɲɔgɔnyeba dɔ kɛra tuguni Bamakɔ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. U ko sisan ko bɛ taa bolo min kan, bureau politique ale ka baara, komi ani Comité national de défense de la révolution bɛ ɲɔgɔn ta yɔrɔ dɔ la, bureau politique ka bɔ yen walasa ka dɔ bɔ baarakɛdaw caman cayali la. Donc bureau politique bɔra yen nɔ ka fara ka don k'a to Comité national de défense de la révolution na. Bon, o kɛra août kalo tile 22 san 1967. Bon, o kɛlen, u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ, Madara Keyita y'i kanto ko bon, ko komi nin kɛra tan nɔ, an ɲɛ bɛ ko bɛ taa bolo min kan, fo kow dɔ de ka kɛ. An t'a ɲini ka dɔnkili dɔ da min b'a to hakilijigi bɛ se ka to ka kɛ nin ko in kɔ, hali n'a sɔrɔ an tɛ yen don min. Donc u bɛɛ jɛra ko effectivement o dɔnkili ka dilan. Donc u ye o baara di Seyidu Baɲa Kuyate ma. Bon, 22 août ni Seyidu Baɲa Kuyate de y'a sɛbɛn, o de ye o dɔnkili ye. Donc 22 août nana ten de. Maintenant, assemblée cili, Modibo ma assemblée ci dɛ. Mɔgɔw b'a fɔ cogo, filijuguba de y'o ye k'a fɔ Modibo y'a ci. N y'a f'i ye tuma min ko komi pionniers ni fɛnw ye marche min kɛ juillet kalo la san 1967, u ko minnu ye ɲɛmɔgɔw ye, mais u ka baara ma jɛ kosɛbɛ, a bɛ komi u bɛ siran k'u yɛrɛ di baara ma, ou bien ko k'olu bɔ a la. Bon, o kɔnɔna la, critique kɛra bureau politique bɛɛ la, hali jamana kɔnɔna la, n'u b'a fɔ bureau politique local. Bon, o critique de kɔnɔna la, députés dɔw tɔgɔ yera la, olu tɔgɔ nana se fo assemblée ma. Donc assemblée y'o ye, u ko bon, ko komi a fɔra k'a fɔ an ka minnu tɛ i yɛrɛ dila kosɛbɛ faso baara ma, an k'olu bɔ an senkɔrɔ. Donc assemblée y'a yɛrɛ ci, u y'u yɛrɛ bila en vacances. O y'a sɔrɔ a tora san kelen, député vote bɛ kɛ tuguni, mais député yɛrɛ y'u yɛrɛ bila en vacances. C'est pas dissolution, c'est mise en vacances. Bon, u taara o de fɔ Modibo ye. O kɛra janvier kalo san 1968. U taara fɔ Modibo. Modibo ko mais aw bɛ ɲini mun kɛ tan nɔ? Aw bɛ na ne bila mun baara façon na? Ne bɛ se ka gouvernement bɛ se ka baara jumɛn kɛ tuguni ni sariya t'a kɔ? Alors o de la, a ye Sall, o tun ye cour suprême président ye, a y'o wele ka ɲininka ko bon, nin ko in bɛ tan, an bɛna kɛ cogo jumɛn? O ko oui, ko gouvernement bɛ se ka a ka baara kɛ ni ordonnance ye. Donc a nana ten de. N'o tɛ, Modibo ma assemblée dissous, assemblée yɛrɛ de y'i yɛrɛ bila vacance la. Ye Dawuda Tegete, kunnafonidila don, an kɔrɔ don fana, min ye USRDA ye, ale ka utukalo tile 22 san 1967, révolution active fala ye. Nin ye fanga yɛrɛ fanga ban pewu. Ɔ, sɔrɔdasiw kɔni, i b'a dɔn, nin de kɔfɛ sɔrɔdasiw la ka fanga ta novembre kalo tile 19 san 1968 san na, ka Modibo ka fanga k'a ban pewu. An bɛ segin ka na Mali bilama kɔnɔna na fala ye. Sɔgɔmada in na, taji citerne 900, o donna Bamakɔ. Citerne 900 in bɛɛ lajɛlen, wolomasiri tabaw sa ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri, chauffeur n'u ka parantiw, ale ni syndicats, olu fana ka cɛsiri bɛ a la. Tajitigiw, n'o o ye opérateur ye fala ye, olu fana ka wulikajɔ bɛ a la. Maa caman de bolo dilen don ɲɔgɔn ma sa yaasa nin baara min ka se ka sigi sen kan, nka k'a lakana ka bɔ fo an ka jamana selekew la ka se duguba kɔnɔ, o ye wolomasiri tabaw ka baara ye. N'a sera Bamakɔ, DGCC ale ta ye lakɔlɔsili ye, a tilacogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na, bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ ka taa marabolow la. I n'a fɔ u yɛrɛ y'a fɔ cogo min, anw b'a fɔ de ko taji donna fala ye, nka taji dɔrɔn tɛ, gazi b'a la, fioul b'a la, jet n'o bɛ kɛ avion na, o bɛ a la. Nin bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan, u b'o de doni ka na. Ko fioul de ka girin, aa, k'ale ka ale kɔni ale ka girin kosɛbɛ ni tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye. O la sa, baara kɔni bɛ sen na sa yaasa ka se ka ninnu sɛnsɛn, mun kan ka taa yɔrɔ min na, k'o baaraw kɛ. Nka nin waati in na, o bɛɛ lajɛlen bɛ douane kuruba kɔnɔna na, sɛbɛnw bɛ k'u la. DGCC ale b'a bila a bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi, ka tila ka tilali ko k'olu sigi sen kelen kan. Citerne 900, o de donna bi Bamakɔ kɔnɔna na ka bɔ min ye Kɔnɔwarikaw olu fɛ yen. Wolomasiri tabaw ka kalanso min bɛ yen, n'o tɔgɔ dalen don Bubakari Sara Sila, Kulukorokaw fɛ yen, n'an b'a fɔ ma ko EMIA fala ye. EMIA kɔnɔna na kalanyɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ fɔ min ma sa ko école de état major état major ale ye kalansen sigi sen kan nin y'a san 6 ye min ye certificat ye min b'a jira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ kalan kɛ ale kɔnɔna na n'u bɛ se ka tɔw marali baara kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan o bɔko 7nan maaw olu ka bɔli de kɛra kununko min ye maa 31 kura minnu bɔra sa muso 2 o bɛ a la maa min ye bɛɛ lajɛlen da o ye lieutenant colonel protection civile Adama Sidibe ye ale ka kuru kɛra 14 20 o sanfɛ kalan in sa n'o o ye certificat in ye fala ye a b'a to sa u ka dɛmɛ bɛ d'u ma bi u bɛ se ka baara kɛ a bɛ fɔ ma bataillon ani régiment o marali baaraw bɛ se ka olu fana kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan sa u kɛlen filɛ ka nin sɛbɛn minnu sɔrɔ nin ye u b'u yamaruya ka taa yɔrɔ wɛrɛ kalanso in yɛrɛ ɲɛmaa n'o ye colonel Ismaël Jakite ye ale kalan in tɛmɛna sira minnu fɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan an'u ka se ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka taa s'a kuncɛyɔrɔ la ale y'o fɔ min ye maa minnu bɔlen filɛ nin sa ko k'u kɔni kan k'u cɛsiri kosɛbɛ sabula nin y'a san 3 ye yɛlɛma caman donna kalan in kɛcogo la yaasa cogo min na baara bɛ se ka sigi sen kan Jakite a k'u ye min lakɔlɔsi zen ta olu ka kow senfɛ komi wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye fala ye protection civile maaw olu b'a la cogo min min ye polisilakaw ye olu fana bɛ a ko hukumu kɔnɔna na o cogoya kelen na yaasa u bɛ se ka kɛ cogoya kelen ye cogo min na sabula bi u bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ u bɛɛ lajɛlen ma ko u bɛɛ lajɛlen kɛra sɔrɔdasi ye n'o ye militarisation ye ko yɛlɛma donna ninnu ka bɔko 7nan in ta in na jɔnjɔnw dili kɛnɛ kan sa ani baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlen min ye maa min ye bɛɛ da n'o ye lieutenant colonel sapeur pompier Adama Sidibe a ye foli tanu ta ka ɲɛsin maa ma maa minnu fatura maa minnu bɛ sa ni olu fana bi n'olu bɛ furakɛli la ka dugawu don kɛ olu ye olu bɛna wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ an'u ye magan min kɛ yaasa ka se ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ a y'i da don la général de brigade Musa Yɔrɔ Kante ni ale ye Mali sɔrɔdasiw ka kalanyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye ale ye nin kalanso in maaw fo baara kɛcogo ɲuman na min ye Kante Sako Sako fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan kiimɛli kuraw ka se ka don sen na min ye kalansen kuraw ka don a la sabula bi sɔrɔdasi kɔni polisi garidi a bɛɛ lajɛlen a bɛ f'o ma ko wolomasiri tabaw kalan in ale sigira sen kan état major la n'o ye certificat ye san 2020 nin y'a bɔko 7nan ye ka kɛ ni kalanden minnu tilara a kɔnɔna na sa o bɛ se 180 ma a dayɛlɛ waati ale ni sisan cɛ Garde nationale maaw min ye état major ɲɛmaaba ye n'o ye Élisée Jean Daw ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taga bɔ olu ye nin kalo in tile 21 n'o tun ye kununko ye fala ye i b'a dɔn k'a fɔ min ye Jean Élisée Daw ye a bɛ munumunu salo la sɔrɔdasiw ka dagaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Tomikɔrɔbugukaw fɛ yen ale yɛrɛ ye garidi ye a taara yen sa ka taa u ka baara kɛcogo lajɛ maa minnu bɛ garidi camp yɛrɛ dɔn fala ye Tomikɔrɔbugukaw fɛ yen Jean Élisée a n'a ka maaw sɛbɛkɔrɔ kunbɛra i n'a fɔ faama kunbɛn bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen général de brigade Dawuda Tarawele ni ale ye garde maaw ka chef d'état major ye ale de y'a kunbɛn Élisée Jean Daw y'a nakun f'u ɲɛna baara bɛna kɛ cogo min laɲini minnu kɛlen don bi fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan wolomasiri tabaw ka gun kan k'olu f'u ye u fana ye ɲɛfɔli k'a ye u ka baaraw kɛcogo la u b'a fɛ dɔ ka fara u fanga kan cogo min na mɔgɔ taw bɛ kɛ cogo min na baaraw sigilen don sen kan cogo min na garde kɔnɔna na u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sa a minnu n'a kɔnɔna na degun minnu b'u kan u y'u da don o fana na baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye garde maaw yɛrɛ ye fala ye a n'olu ye kuma ta ɲɔgɔn da maa minnu bɛ n'olu fana bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la garde kɔnɔna na n'olu yɛrɛ bɛ fɛ ka se ka baaraw sigi sen ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu fana ye dɔ fɔ a ye u ka waleyaw kɛcogo la gɛlɛyaba minnu bɛ yen fana u y'u da don olu la k'olu fɔ a ye a ko a kɔni ka nin taama kun fɔlɔ in fala ye o ye ka bɛɛ ka degun dɔn k'a fara ɲɔgɔn kan ɲɛmaaw olu de bɛ se ka a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ nka a kɔni y'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan fɛɛrɛ minnu fɔra ani majɛ minnu bɛ yen olu bɛ se ka latilen cogo min na Kayikaw ka GTIA min bɛ yen n'o ye Tata ye ale tun bɛ wulikajɔ la ka ɲɛsin dugu kɔnɔna ni maaw n'u bolominɛnw lakanani ma a ka wulikajɔ senfɛ sa Jɔnkakaw fɛ yen Yɛlɛmani n'o ale kilomɛtiri 30 ni Yɛlɛmani dugu ni ɲɔgɔn cɛ fala nin y'aw ka fan ye dɛ Jɔnkaka ɔhɔ k'u taara yen u ka wulikajɔ senfɛ u n'u ka ɲɛmaaba n'o o ye lieutenant colonel Sama Gasama ye u balila banbaanciwale ni wale kɛbaaw la fala ye u ye 5 don fiɲɛ na banbaanciwale kɛbaa ninnu bolitɔ sa u ye 2 kɔni bɔ baara la pewu min ye u bolila ka minɛn minnu to yen sa o ye saga ni baw ye an'u ka maramafɛn dɔw bɛ yen u taara ka olu to min ye wulikajɔ in ye sa wolomasiri tabaw kɔni ye nɔbɔli kɛ maa ninnu kɔni u sera ka 2 de fa u la u ka sigiyɔrɔ minnu bɛ sa min ye sɔrɔdasiw ye olu ye larawulili daminɛ kunun ni kunasini ko bɛɛ lajɛlen min ye sɔrɔdasiw ka nin bolofara 7nan min sigilen don dugukolo ko kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen u ka ɲɛmaa n'o ye colonel Jibril Kone a y'u fo k'u waleɲuman dɔn GTIA Tata a bɛ ka nin min kɛ nin ko nin de ka ɲi ka bɔ ka taa yɔrɔw lajɛ ko bagan ninnu bɛna segin u tigiw ma fala ye anw ta t'a la a bani ninnu nin t'an ka baniw ye wa i b'a sɔrɔ u ye nin bɛɛ minɛ mɔgɔ la ko jaga Nin caman bɛ minɛ ko jaga de, k'u taara ka minɛn caman de to yen. Armée kɔni a bɛɛ lajɛlen salo. Kayikaw fɛ yen, gendarmerie maa, olu fana ye wulikajɔ kɛ fala ye kalo in tile 18. Dɔrɔgu min bɛ n'a fɔ ma ko chanvre indien, o birikiden 100, n'a musaka bɛ taa se sefa wari miliyɔn 15 ma, olu y'u bolo da u ka maata mobili dɔ kɔnɔna na. Commandant min bɛ yen, n'o o ye brigade territoriale min bɛ Kayi marabolo kɔnɔna na, n'o ye chef d'escadron Burahima Kulubali ye, ale ka kibaruya la sa, ko ko nin waleya in sɔrɔla kibaruya fɛ, duguden minnu ye kibaruya ninnu d'u ma. O la sa, mobili kofɔlen kɔni, u ye a kunbɛn k'a sɛgɛsɛgɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamukaw olu fɛ yen. Kari in ale jɔlen sa, sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen k'an bɛɛ ka bɔ ka an ka minɛnw jira fala ye, a taara ye k'a fɔ sa, maa kelen bɛ yen, ale ka valise kɔnɔna na, min ye chanvre indien, n'o ye dɔrɔgu sugu dɔ ye, ale birikiden 100, o yera o kɔnɔ. Wolomasiri tabaa, n'o ye gendarmerie, olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bolo sa ka se k'u bolo d'a kan. Min ye lieutenant Abu Darahaman Danbele ye, ale min yɛrɛ ye CB ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo kɔnɔna na, ko k'a fo nin baara n'a ka cɛdenw wulikajɔ ni cɛsiri, sabula ɲɛmaaw olu ka laɲini ye nin de ye. Sɛgɛsɛgɛliw bɛna na to senna yaasa k'a lajɛ maa minnu ye nin ko in na, n'o y'a sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ sen bɛ a la, sabula maa kofɔlen bɛ, n'o ye siganama ye, n'o minɛna, a yira k'a fɔ k'ale ka so bɛ Diboli. Lieutenant Abu Dramani Danbele, ale y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛna wulikajɔ kɛ ka se ka cɛsiri kɛ. Min ye chef d'escadron Burema Kulubali ye sa, a ko sa ko ka wolomasiri tabaa, n'o ye gendarmelakaw ye, u ye nin baara min kɛ Kayi marabolo kɔnɔna na, boloɲɔgɔnma kɔnɔna na, ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn mara kamabɔli ni mara sigili la sen kan Kayi marabolo kɔnɔna na sa. Min ye gendarmerie ye, ale kɔni bɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ka kɔlɔsiliw kɛ, baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ maaw n'u bolominɛnw la kɔlɔsili la Kayi marabolo la. Bamakɔ yan, min ye sapeur pompiers ye, olu tun bɛ tɛgɛlajɛla ba sanfɛ fala ye. B'a dɔn k'a fɔ nin waati in na, ba kɔni n'an kamana ganna, an bɛ taa an jɔ pont kan k'an yaari k'an fili. O la sa, min ye brigade kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ba kunkan bi Balabugukaw fɛ yen, min ye ka taa lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min n'u ka minɛn kuraw ye, PNUD ale ni Mali jamana ɲɛmaaw ye nin ko in sigi sen kan. Sapeur pompier maaw ka directeur général dankan, n'o ye colonel sapeur pompier Bakari Daw ye, ale tun bɛ kɛnɛ kan yen. A ko nin y'u ka baara kɛcogo de ye. Waleya min nana to senna sa fo tile 3, yaasa k'a lajɛ minɛn minnu b'u bolo ani wulikajɔ ni cɛsiri minnu b'u ka k'u kɔnɔna na bi, u ka se k'olu kɛ lakɔlɔsili ani ka kɔn kow ma, ka se k'olu sigi sen kan yaasa degun bɛ se ka ban cogo min na maaw la ba ale sanfɛla n'a kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen na. Daw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaaw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye sapeur pompiers ye, olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kasaraw kunbɛnli ma, ka se ka a bali ka wulikajɔ kɛ fana ni maa minnu ye degun sɔrɔ, k'olu bɔ o kɔnɔna na. O baara kɔnɔna na sa, olu jagoyalen don sa ka nin baara ninnu kɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Maaw b'u ye tasuma fa ni sirabakan kasara de la, n'o tɛ jiw ni baw kan ani kɔlɔn kɔnɔnaw la, olu bɛ baara kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Wa didenw ni fɛnw, degun mana se mɔgɔ ma yɔrɔ yɔrɔ, olu bɛ baara kɛ. Sigida duurunan, ale maire ka dankan duurunan fana tun bɛ kɛnɛ kan. Ale fana ye a jira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni diyara u ye kosɛbɛ. A n'a to sa, min ye sapeur pompiers ye, u yɛrɛ n'u ka minɛnw kɛcogo lajɛ, baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ n'a ye cogo min na, ka se k'o sigi sen kan, dugudenw ka lakana ka taa o kanu na. Douane maaw, olu ye lajɛ kɛ san kalo 6 fɔlɔ. Min ye douanelakaw ye, sefa wari miliyari 632, ko u y'o de sɔrɔ tɔnɔ kan tɔnɔ na. Kɛmɛ kɛmɛ sara la sa, bɛ taa bɛn 64 buruburu 85 ma. Min ye douane ye, san yɛrɛ kuru kara kɔnɔna na sa, u tun kan ka musaka min ɲini ɲinan san kɔnɔ, o ye miliyari 970 ye. O wulikajɔ kɔnɔna na sa, u y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna sa, min ye miliyari 533 ye, ka taa se buruburu 743 ma, k'u sera ka o kɔni kiimɛli kɛ, k'a sɔrɔ u tun ka laɲini tun ye min ye, u tun kan ka min ɲini san kalo 6 fɔlɔ kɔnɔna na, o ye miliyari 482 buruburu 823 de ma. N'i y'a ta k'a jateminɛ sa, kɛmɛ kɛmɛ sara la sa, n'a fɔ u ye 110 de sɔrɔ buruburu 55, ka kɛ ni san kalo 6 fɔlɔ ye. Mois min bɛ bi, n'o ye kalo min bɛ senna nin, n'o ye juillet kalo, juillet kalo salen kɔnɔna na sa, k'u ye wari min sɔrɔ kɔnɔ, o taara se sefa wari miliyari 98 buruburu 154 ma. Gɛlɛya n'a ta bɛɛ, min ye Sɛki Amala Jalo ye, n'ale ye u ka directeur ba ye douane kɔnɔna na sa, ko ka basigi ni cɛsiri fara sen kan, waleya minnu bɛ bi, n'o bɛ ka se ka degun ta ka s'u ma, ka se ka olu kunbɛn cogo min na. A y'a ɲini u fɛ sa, Kayi, Kidira, Diboli, o sira, u k'o matarafa kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, sabula maa caman bɛ minɛn minɛ olu fɛ. Fɛn belebeleba saba, a y'o ɲini u fɛ, u ka dɔ fara sɔrɔw kan, min ye wulikajɔ kɛ ka se ka sa, min ye binkalikɛlaw ni maa minnu bɛ yuruguyurugu kɛ, ka se k'olu kɛlɛ ni marifaw ye, olu donni an ka jamana kɔnɔ, dɔrɔgu donni, mercure ale ni furaw donni, k'u k'olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi. Wa a y'a ɲini u fɛ fana, u k'u jija sa, u ka kibaruya sanumanw sɔrɔ ka se ka baara kɛ n'o ye cogo min na. Douane ale hukumu kɔnɔna na, yɛlɛma 33 min, 38 min b'u bolo, n'o y'u ka baara kɛcogo ye, n'o ye CGCOC ye, o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka kɛ ni bɔlɔbɔ ma bɔlɔlɔ sanfɛla sangalamali ye ani jamana minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ bi, n'o ye AES kɔnɔna na, o baara hukumu kɔnɔna na, Duwanilakaw fana ka se k'u jeniyɔrɔ fin cogo min na, jaabi ɲuman o ka se ka sɔrɔ. Sɛki Amala Jalo, a y'o ɲini Duwanilakaw fɛ. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra, fiɲɛ foro. An kɔni y'a lakɔlɔsi nin kalo 3 laban in na, conseil des ministres min kɛra jumadon, o de ka ca ni min kɛra arabadon ye. O y'an ka lakɔlɔsili ye, sabula kalo min yɛrɛ tɛmɛna, kelen pe dɔrɔn de kɛra araba, n'o ye juillet kalo kɔnɔna na, kelen pe dɔrɔn de kɛra araba araba kɔnɔ. Wa nin kalo in fana daminɛna sa, fila kɛra juma na ka ban. Donc u k'a kɛ juma ye siɲɛ kelen, o ka fisa bɛɛ lajɛlen ma. Kununko juma, n'o o ye utukalo tile 21 ye, conseil des ministres ka lajɛ kɛra lajɛso kɔnɔna na Kuluba faama sigiyɔrɔ, min ye général d'armée Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na. Minisiriw ka ɲɛbila sɛbɛnw n'u kan ka kɛ sariya ye, olu ta. Minisiriw lamɛnna u ka baara kɛlenw n'u ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na. Sariya ko ta nasira fɛ, minisiri min bɛ jamana bolimafɛnko kunna sa, ale y'a jira sa k'a fɔ ko ka kɛ ni mara kamabɔli an ka jamana kɔnɔ bi, min ye sɛbɛn minnu bɛ yen n'o kan ka baara dɔw latɛmɛ ale ka minisiriso kɔnɔna na ka di mara kamabɔbaaw, olu bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na. O la ko la sa, ko o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɛna falen, n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na, cercle ko kuma tɛ se ka fɔ tuguni. Marabolo minnu kɔnɔna na sa, ni cercle bɛna fɔ, ale ni marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen, baara bɛna kɛ cogo min na ale ka yamaruya kɔnɔ, ale kan ka Faya Mining SARL ale ni Kora Ressources, a kun yirala la sa k'a fɔ ko olu ka sanu ɲinini, k'a jira ka dugukolo d'u ma k'a dantigɛ k'a fɔ sa k'u kan ka sanu ɲini Keɲebakaw fɛ yen, Kajolokaw fɛ yen, min ye Jalakɔrɔkaw fɛ yen, ka taa se min ye Jalakɔrɔ Jalakɔrɔba Sundonbugu, n'o bɛ Buguni mara la, ani Keɲeba ale ni Jati Sankaw fɛ, olu ka worodugu yanfan fɛ, ko ninnu bɛɛ lajɛlen, ko kura bɛna na d'u ma fala ye min bɛna kɛ san 3 ye, nka a tɛ se ka yɛlɛma tuguni. Donc u bɛ ka ɲinini, olu bɛ to sen na fo ka se san 3 ma, nka yɛlɛma cogoya wɛrɛ t'a la tuguni. N'u ma fɛn sɔrɔ, o y'a bannen, o ye ɲinini bannen, sabula ni sanu permis bɛ d'i ma, i bɛ yamaruya fɔlɔ i ka taa ɲinini kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ sanu bɛ yen. Ɔ ko ɲinan ta in sen ta ye san 3 ye ka kɛ ni Mali sariya kura ye. O fana kɔfɛ fana, minisiri min bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna, a ko fana ko a ye décret fana filanan ta fala ye min bɛ tali kɛ sa lithium ale ni dugujukɔrɔ nafa tɔw ɲinini na tako filanan hukumu kɔnɔna na. Jɛkulu min bɛ yen, n'o ye Interim Lithium SARL Faraba ye, ni ale bɛ Bugunikaw fɛ yen, jɛkulu min fana bɛ yen, n'o halisa ale Interim Lithium SARL ye, n'o bɛ Gumankaw fɛ yen, Kɔlɔnjɛbakaw ka marabolo kɔnɔna na, ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲinini sɛbɛn kun dir'u ma sa, n'o ye lithium ko ta nasira ye. O la sa, minisiri y'a jira sa k'a fɔ ko Tropical Gold Mali SAR, ale ta ye Kangarekaw fɛ yen, Yanfolila marabolo kɔnɔna na, gouvernement tun ye permis di ninnu bɛɛ lajɛlen ma, u bɛ se ka lithium ale ɲini cogo min ani dugujukɔrɔ nafa wɛrɛ fɛnw. Nin jɛkulu bɛɛ lajɛlen sa, sɛbɛn min kun dir'u ma, n'o tun kan ka kɛ san 2 hukumu kɔnɔna na, a y'a jira sa k'a fɔ ko o sɛbɛn kɔni bɛɛ lajɛlen ser'u dan na. Sen ta san 3 de bɛna na d'u ma yɛlɛmako kelen. O la sa, jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen, n'o o ye Interim Lithium SARL ye, Tropical Gold Mali SARL, ninnu bɛɛ lajɛlen, ko ninnu ka diko filanan ye sa, min ye yɛlɛmako kɔni, o tɛna ye o la tuguni, sabula jamana ye ale y'a ka dugujukɔrɔ nafaw ɲinini sariyaw bɛɛ lajɛlen falen. Minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna, premier ministre ye gouvernement ladɔnniya k'a jira sa k'a fɔ ko baara min kun kalifara ale la, ni gouvernement kan ka baara kɛ n'o gafe san 2025, san 2026, ko gafe bɛna na s'a kuncɛyɔrɔ la. A ka kan sa u ka gafe kura sigi sen kan ka kɛɲɛ ni Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma, a n'a lawaleya sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan. O la sa, gouvernement kan ka baara kɛ ni sɛbɛn kura min ye, n'o bɛna sigi sen kan san 2027 ka taa se san 2031 ma, o kan ka baaraba minnu ta sen na, o baara bɛna tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ sinsinnen don mun kan, ka se ka bayɛlɛmaliw kɛ an ka jamana kɔnɔna na, ka kɛ ni min ye Mali kura ɲɛtaa sira ale la sɛbɛn, ale lawaleya sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan san 2024 ka taa se san 2031 ma, o ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, taabolo duuru, u bɛna o ta. Min ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka o sinsin, bɛn ni kelenya ani lakana, min ye mara kɛcogo ye k'o lakurakuraya an ka jamana kɔnɔ, ka bayɛlɛmali don an ka sɔrɔko la, sɔrɔ bɛ se ka bɛɛ lajɛlen labɔ cogo min, min ye an ka jamanadenw yɛrɛ jɔyɔrɔ yiriwaliko ta nasira an ka marabolo kɔnɔ ani degun kunbɛli la, k'olu fana sigi sen kan, min ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan sigidaw ka se ka bɛrɛ kɛ yaasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ se ka kunbɛn cogo min na ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. Baara min filɛ nin ni premier ministre y'a dantigɛ conseil des ministres ɲɛna Falaye, n'o y'u ka plan d'action de travail gouvernemental ye, ale bɛna sigi sen kan san 2027, san 2031. N'u tilara a bɛɛ la tuma min ko sɛbɛn filɛ nin k'u y'o sɔrɔ, u bɛ taa n'a ye conseil des ministres la ka taa jira olu la. N'o bɔra yen, sɛbɛn bɛ taa CNT la, a bɛ sɔrɔ k'a fɔ sisan k'u ka baara kɛ ni a ye san nata in kɔnɔna na. Minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ko kunna, n'o ye Abdoulaye Diop ye, a ko ko ale tun bɛ Rwandakaw fɛ yen. Barosigi kɛra yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa farafinnakaw olu fɛ utukalo tile 12, min ye lajɛ belebeleba in ye. Ale yɛrɛ ye kunnafonidiw kɛ ka barosigi kɛ sa yaasa cogoya min na farafinna ale ka lakanako bɛ se ka sigi sen kan cogo, farafinnakaw yɛrɛ bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa cogo min na u ka lakanako la. Fɛɛrɛ minnu sigira Mali kan Mali kɔnɔna na o baara ta nasira fɛ, a ko ko a n'a jɔɲɔgɔnw y'o baaraw, a ye ɲɛfɔli kɛ o la. Mali yɛrɛ ka miirina ni AES miirinabaw ye min ye, k'a y'i da don la barosigi ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ. Wa jamana wɛrɛw fana maaw bɛ yen, a n'olu fana ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan ye. A ko a ka taama fana senfɛ Rwandakaw fɛ, n'olu ka faaba ye Kigali ye, maliden minnu bɛ yen, ko a n'olu fana kumaɲɔgɔnyara ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi ale ka laɲini ye. Minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna, ale y'a jira sa conseil des ministres la ko olu kɔni tun bɛ jɛrɛ la, jɛrɛ min tako 24 na, n'o kun sigira sen kan, jɛrɛ min n'o bɛna sigi sen kan, n'a bɛ f'o ma sa ko farafinna farafinna laadala furakɛlikɛlaw Falaye, olu tɔgɔla don tako 24 na, k'o de bɛna sigi sen kan. Min ye tako 24nan ye sa, ale kan ka ɲɛnamaya utukalo tile 31. U ko ɲinan ta hukumu kɔnɔna na sa, o bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka kɛ ni san min yɛrɛ talen don k'o kɛ kalan ale ni seko ni dɔnko san ye, k'a bila hukumu kɔnɔna na. Ɲinini minnu kɛra an ka farafin furakɛlaw fɛ ka olu sangalamaci, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka olu ye cogo min don in kɔnɔna na sa, u y'a jira sa k'a fɔ ko a bɛna bɛn ni san 3 ye, san 3 min Mali ye jɛrɛ jɛkulu sigi sen kan min bɛ ɲinini kɛ farafinna farafin furakɛli ta nasira fɛ, ko a bɛna bɛn n'o fana san 3 ye, san 3 ye ni farafinna ka donba min sigilen don farafin furakɛlaw ka don hukumu kɔnɔna na, k'u bɛna a bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Barosigiw, lajɛlabaw bɛna kɛ farafin furakɛlaw fɛ. Farafin furakɛlaw yɛrɛ bɛna ka na u bila u fila ni dɛbɛ la ka se ka ɲɛfɔli kɛ farafin fura ani fura minnu bɛ yen n'an bɛ baara kɛ n'olu ye nansarakaw fɛ yen, ka k'olu sangalamaci ɲɔgɔn na. Don in fana kɔnɔna na, farafin furakɛlaw na maaw farafin furakɛ Falaye fu falaki, min ye Mali ni Chinois ka farafin furaw ye fana, olu fana bɛna taa bila kɛnɛ in kan. Minisiri ko sa ko donba in kɔni sa, ko a bɛna sigi sen kan yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen wele, min ye utukalo tile 31, bɛɛ ka ye a kɛnɛ kan. A ko fana ko ɲinan k'u bɛna kalanta sigi sen kan, n'o ye sanayɛlɛ kalanso tali kɛrɛnkɛrɛnnen ye. O barosigi bɛna kɛ ka kɛ ni ko yɛlɛma cogoya an ka jamana kɔnɔ. U y'a jira sa ko septembre kalo tile 17, a tile 18, a tile 19, Bamakɔ yan, salon de la rentrée universitaire ko bɛna sigi. Kɛnɛ don, kɛnɛ min bɛna a to sa kalandenw, kalanden somaw, min ye kalansow ye kɛnyɛrɛye ni jamana taw, u bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ, u dɛmɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ kura minnu bɛ se ka sɔrɔ bi kalanko ta nasira fɛ sanayɛlɛ kalansow la, bolodiɲɔgɔnma minnu bɛ se ka siri sen kan, ka olu kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ. Minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna sa, ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira sa k'a fɔ ko min ye coupe Asimi ko o ta ko ɲinan san kɔnɔna ko baaraw bɛna daminɛ. Sifinw bɔra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na sa ka na o jɛrɛ in hukumu kɔnɔna na, k'a kɛ kun ye ka farikolo ɲɛnajɛ, n'o ye sennantolatan ye, ka o don ba la, denmisɛnninlakaw k'olu tiri ɲɔgɔn na, seko ni dɔnko baara k'olu fana bɛna k'a la. Ntolatan ninnu sa, ko olu bɛna kɛ Mamadu Konate kɔnɔna na, ale ni stade Ouezzin, k'a daminɛ septembre kalo, a daminɛ août kalo tile 10, tile 21 na ka taa se septembre kalo tile 12, ko farikolo ɲɛnajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o hukumu kɔnɔna na. Minisiri a ko fana ko min ye a tun bɛ taama la Nizɛrikaw fɛ yen, olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa, sifinnaka minnu bɛ cɛncɛn fɔ ka jamanaw la sa, ka se ka baro sigi sigi sen kan. O tako sabanan tun ye nin ye, min ye yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka kɛ cogo min na sifinw taabolo ye, ka se ka baaraw sigi sen kan. Denmisɛnnin 500 ka bɔ AES jamanaw la an'u teri jamanaw, olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa hakilila jagabɔ kɛ sa baarako ta nasira fɛ, sifinw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye sini ma sinikɛnɛ ma, u yɛrɛ bɛ se ka baara min k'u yɛrɛ ye yɛlɛmaliko ta nasira fɛ, an'u ka jɔyɔrɔ tali ka se ka baara kɛ marabolo kɔnɔna na ni mara kamabɔli ni yɛrɛma hɔrɔnya ko ta nasira fɛ. Jɛkulu in sa, ko a kuncɛlibaw minnu y'a labɛn, olu y'a jira sa k'a fɔ ko min ye san wɛrɛ ta ye, n'o ye san 2027, n'o y'a tako naaninan ye, u ye Mali sugandi a kana kɛ o kɔnɔna na. Minisiri min bɛ sɛnɛko kunna an ka jamana kɔnɔ, Ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko jɛrɛ 33nan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛko ta nasira fɛ sa diɲɛ seleke naani ale tun y'o sigi sen kan min ye Ɔrɔmukaw fɛ Itali k'a daminɛ zuye kalo tile 20 na ka taa se tile 24 ma. Mali yera o kɛnɛ kan. Jɛrɛ in ye tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ, sɛnɛ taabolo kura ni sɛnɛ bɛ se ka basigi ka cogo min na, a bɛ fɔ min ma sa ko bioéconomie, k'o sɔ gɛrɛ sɛnɛkɛlaw la, kɛnɛya ani mara kɛcogo ɲuman, ale ni dugukolo bɛ se ka saniya cogo min na, k'u ye tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na jɛrɛ jɛkulu in senfɛ sa. Min ye sɛnɛko yɛrɛ ka se ka don ba la, min ye sɛnɛ ni waatilama ninnu sa, fɛɛrɛ kura bɛ se ka sɔrɔ ka se ka kiimɛliw kɛ, sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka maaninfinw nafa cogo min na, ka se ka ka dugu nafa, ka jamanaw nafa, ka kabilaw nafa, o ka bɔ o la k'a kɛ sɛnɛ min bɛ se ka kɛ ka feereli ka se ka tɔnɔ sɔrɔ kosɛbɛ, k'o don ba la ka kɛ ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen baloli ye. Fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka ɲini o la. Minisiri y'a jira sa k'a fɔ ko a ka kuma kɔnɔna na kɔni, min ye baabu senfɛ, ale yɛrɛ ye kuma ta dayɛlɛ don ka se ka ɲɛfɔli kɛ Mali ka fɛɛrɛw ni Mali ka miirinaw ye min ye, k'o fɔ diɲɛmaa ale ɲɛna. Minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko ɲinan min ye septembre kalo ye, ko bɛna n'o ta k'o kɛ tourisme tɔgɔla don ye an ka jamana kɔnɔ, ka taa yɔrɔbaw lajɛ, ka munumunu saalo kɛ, k'an ka tabiyaw n'an ka danbew yɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Mamu Dafe y'a jira sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ kɔnɔna na, septembre kalo tile 27, o de talen don ka kɛ tourisme tɔgɔla don ye. Nka o sigira sen kan sa kabini san 1980 diɲɛ seleke naani tɔgɔla tourisme tɔnba ale fɛ. Minisiri Mamu Dafe sa ko ɲinan kɔni, olu ye septembre kalo yɛrɛ de ta koyi k'o bɛɛ lajɛlen kɛ a ye seko ni dɔnko yɔrɔba falen, u bɛna olu lajɛ, baro sugu bɛna kɛ ka maaw bila ka taa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ni maa tɛna an yɛrɛ na munumunu ɲɔgɔn kan yan, ka taa an ka yɔrɔw lajɛ, k'an ka yɔrɔw tin don an ka denmisɛnninw na, ka fɛɛrɛw sigi sen kan sa, ka kuma ɲɔgɔnyaw don jamanadenw olu ɲɔgɔn cɛ. Maaw bɛna na sugandi mun bɛna kɛ Mali ale na majamunikɛlaw ye fan wɛrɛw fɛ, n'o ye Mali lasigiden minnu bɛna na wuli ka jɔ kɛ ka se ka Mali kofɔ diɲɛ fɛ fan 14 bɛɛ fɛ, o mɔgɔw bɛna sigi, u bɛna sugandi. U y'a jira fana sa, Mali yɛrɛ bɛna taasibila fana kɛ ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu ye an ka tourisme don ba la kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ, ka waleɲumandɔn kɛ olu ye. Min ye jɛmukanw bɛna sigi kunnafonidi gafew kan, min ye kunnafonidiso kɔnɔna na, télévision so ale ni an ka jabaraninw bɛɛ lajɛlen kan don in sa, ko ni Ala sɔnna a ma, ko a bɛna kɛ laada ye an ka jamana kɔnɔ. Minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna sa, n'o o ye Asa Bajalo ye, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi AES tɔgɔ la, n'o bɛ tali kɛ minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ani ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛmɛ dɛmɛ hukumu kɔnɔna na sa, k'olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn ye la kɛrɛnkɛrɛnnenya AES tɔgɔ la Wagadugukaw fɛ yen utukalo tile 9 ka taa bila tile 14 na. A ko o jɛrɛ filanan in, ale ni musow ani du ni denbaya minisiriw fana, olu fana tun ka jɛrɛ fana tun bɛ sen na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka kɛ babuba ko in hukumu kɔnɔna na, ɲɔgɔn dɛmɛ ale bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na, wa min ye musow ye, du ani denmisɛnw, olu lakɔlɔsili kow fana AES kɔnɔ, k'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'a kɛ kelen. Minisiri Asa Bajalo a ko min ye dengue banako ta na sira fɛ sa, ko a kɔni dɔgɔyara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in kan. Jamanakuntigi, n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye, ale y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa, fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan, n'o ye bana kunbɛn ye, an ka olu kɛ an taabolo ye don o don, yaasa an bɛ se ka kisi banaw ma cogo min na. Bamakɔ, utukalo tile 21 san 2026, secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali, chevalier de l'ordre national. Kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na, sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataninw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan, wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la, min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ, jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna, a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman an'aw ka faso kanu na. Buguninkaw fɛ yen, min ye fɛɛrɛ kuraw k'olu sigi sen kan yaasa cogo min na maaw bɛ se ka u yɛrɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka baara kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, o baaraw olu kɛra Buguninkaw fɛ yen. Gouverneur ka directeur de cabinet, n'o ye Dramane Jakite, ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo. Baara in kɛra sa ji ale ni kungo ani waati yɛlɛma minisiriso ma, olu nana ni sɛbɛn minnu ye, u bɛ se ka don ba la cogo min na ka kɛɲɛ ni maaninfin minnu bɛ Buguni mara yɛrɛ kɔnɔna na, olu ka se ka faamuyali kɛ. Min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan sa, ka se ka fɛɛrɛw sigi biodiversité ko ta nasira la, ale ni kun min ye ka se k'o fɔ maaw ɲɛna, min ye fɛɛrɛ 20 20 min b'o kɔnɔna na, a n'a taabolo 23, ka se k'o fɔ diɲɛ seleke naani bɛnnen don min kan. Fɛɛrɛ in sa, a kɔni kɛkun ye min ye nin waati in na, maaninfinw yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan sɛnɛko ta nasira fɛ, sanubɔko ta nasira fɛ, ka se k'u yɛrɛ nafa ɲɛ k'a sɔrɔ degun u ma o sɔrɔ. Min ye dugukolo sanuma bɛ se ka to cogo, baara bɛ se ka kɛ dugukolo la cogo min na ni sanubɔw banna, ale ni dugukolo bɛ se ka lakurakuraya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la, min ye dugukolo yɛrɛ fɛn minnu bɛ yen, ka se ka na olu ka se ka faali ka se ka ban, musaka minnu kan ka don o la, olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na. Hakilijagabɔ in ye tali kɛ o la Tɛnɛnkunkaw fɛ yen. Tɛnɛnkunkaw ka commissaire principal Usumani Jamutɛnɛ, ale ye Tɛnɛnkunkaw ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi sen kan min bɛ tali kɛ bagan marako la Tɛnɛnkun n'a marabolo n'a Tɛnɛnkundugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. SNV, n'o ye Suisikaw ka dɛmɛjɛkulu ye, Falayi, ale ni Sahel Eco maaw, olu kɔni sen yera nin baara in na. Fɛɛrɛ min sigilen don sen kan sa, min ye bagan mara ye Tɛnɛnkun marabolo la, a bɛ se k'u nafa cogo min na, min ye bagan mara yɔrɔ minnu bɛ yen, musakaw bɛ sɔrɔ cogo min na, Suisikaw ka dɛmɛ bɛna na sira minnu fɛ ka ɲɛsin PACMD ale lawaleyali ma. Nin baara ninnu ye tali kɛ o la. Baganw minnu saaloli, u bɛ tɛmɛ sira min fɛ ka taa marabolo wɛrɛw kɔnɔ ni jamana wɛrɛw kɔnɔna na, o siraw, olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min, ji bɛ se ka d'u ma cogo min na, ka fɛɛrɛw kɛ ka bolodiɲɔgɔnma sigi sen kan, min ye baganmaralaw ni baganmaralaw ni sɛnɛkɛlaw, ale ni jɛgɛmɔlaw ni ɲɔgɔn cɛ. O baaraw bɛɛ lajɛlen, o kɛra Tɛnɛnkunkaw fɛ yaasa sa magan min bɛ dugudenw na, dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na, u ka se k'u ka baganw olu tɔnɔ sɔrɔ. Préfet min bɛ Tomiyankaw fɛ, n'o ye Kalifala Kulubali ye, ale ye barosigi sigi sen kan sa. Barosigi bɛ sigi sen kan ka kɛɲɛ ni min ye u ka kungokolo fandanbada minnu bɛ yen, n'o bɛ taa bɛn taari 500 ma, ko u bɛna na olu kɔn maaw ka don o kɔnɔna na. Kula, ale bɛ a la. Dugu minnu bɛ Kula kɔnɔna na sa, n'o ye Bacɛnso ye, Kula yɛrɛ, Makuyi, Kakorikuyi, ka taa se Yabara ma sa, ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna bila hukumu kɔnɔna na, hukumu min na sa, maa tɛna don kɔnɔ nin kungo minnu bɛ Samara kɔnɔna na, Falayi, ko yaasa u ka se ka ni kura sɔrɔ, u ka se ka yiriden kuraw sɔrɔ, ka se ka falen kuraw sɔrɔ, ka se ka sigi sen kan. Fo nin waati in na sa, maaw ka bali ka don a kungo ninnu kɔnɔna na, degun caman sera u ma. O la sa, min ye baara ye sa, u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan, maa 5 bɛ jɛkulu minnu kɔnɔna na, dugudenw bɛ a la, min ye mara baarakɛla minnu bɛ, olu fana bɛ don a kɔnɔna na, service technique olu fana bɛ a la, ale ni kungo ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna sa, fɛɛrɛ min nana sigi, maa kana se ka don, ka dancɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni GPS ye. O fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kuma fɔra a kɛnɛ kan. Septembre nata in, Falayi, san 2026, kungo ninnu kɔni, a ko kan ka sigi sen kan. Waleya bɛ tali kɛ san 5 o de la, min ye Tomiyankaw olu fɛ yen. Ka ɲɛfɔli kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ Masina dugukolo kan, baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na, min ye Masinakaw ye, u y'o hakili jagabɔ kɛ ka kɛɲɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye, n'o y'a sɔrɔ samiyaji kɔni ma kɛ u sago ye kosɛbɛ. Masinakaw y'a jira sa k'a fɔ k'u fana tɛ se k'u bolo fila da u kun ka kule. Ji min sɔrɔla san 2025 kɔnɔ, n'o y'a sɔrɔ utukalo tile 10 na, o tun bɛ bɛn 256 ma sango Masinakaw fɛ yen. Sango ta kɔni, o bɛnna 325 ma. Ɲinan ta, utukalo tile 10, o taara bɛn 256 ma, ko o jiginna kosɛbɛ. Mɔnipɔbugukaw fɛ sa, ji yɛrɛ kɔni taara se 200, milimɛtiri 263 ma. Min ye Kolongomotu ye sa, olu ta taara bɛn min ye 253 ma. Ani ni sayi olu kɔnɔna na, u y'a jira sa k'a fɔ ko ji kɔni, tiɲɛ don, a ma don, nka suman minnu danna, olu kɔni wulicogo diyara olu ye kosɛbɛ. Min ye Masina yɛrɛ marabolo kɔnɔna na sa, u fɛɛrɛ min sigi sen kan sa, o ye balo tɔni 311 ye, buruburu 9. U kɔni bɛ fɛ k'o de ɲini. Min ye angɛrɛ fana ye, u y'a jira sa ko angɛrɛ fana dili fana, o fana sigira sen kan Masinakaw fɛ yen, min ye tɔni 67 ɲɔgɔnko ye angɛrɛ organique la. Ko olu minnu dira jamanadenw fɛ sa, o sera ka di sɛnɛkɛlaw ma ka se k'u dɛmɛ n'o ye. Ba, n'o o ye baji yɛrɛ ye, u bɛ kundama min na bi, o kɔni kɛlen tɛ k'u wasa kosɛbɛ. Min ye milimɛtiri 3 buruburu 23, ale bɛ o de la, k'a sɔrɔ sango ni waati kelen in na, milimɛtiri 4 buruburu 11, a tun b'o la san 2025. Sɛnɛkɛlaw kɔni ni sɛnɛ dɛmɛbaaw ni maa minnu bɛ yen n'u bɛ bilasirali kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma, u kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko sɛnɛ kɔni, tiɲɛ na, sango sanji ma caya sa, nka u t'u bolo fila da u kun ka kule. Falaye, Masina marabolo kɔnɔna na, denmisɛnninw ka ntolatan bɛ yen, n'o ye UFOA ye. I b'a dɔn sa, Fala, yanni ka taa Coupe d'Afrique la, denmisɛnnin kunda, o kɛlen don ka farafinna tila kulu kulu de. Anw ka yɔrɔ ye zone UFOA A de ye. Zone UFOA A in kɔnɔna na sa, tirage de kɛra Dakarikaw fɛ yen yaasa ka se k'a jira sa ntolatan min bɛna k'olu fɛ yen k'a daminɛ septembre kalo tile 7 ka taa bila tile 20 na san 2026. Maa minnu kan ka sugandi UFOA A la ka taa denmisɛnnin minnu si ma san 17 sɔrɔ, olu ka Coupe d'Afrique kɛnɛ kan, u ye jɛkulu fila sigi koyi. Poule A kɔnɔna na, Gambie ale bɛ yen, Sénégal bɛ yen, Saralɔn n'o ye Sierra Leone ale bɛ yen ani Mauritanie. Poule B kɔnɔna na sa, anw Maliba anw bɛ yen, Libéria fana bɛ yen, Guinée fila bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔna, Guinée Conakry ni Guinée Bissau. A jira sa k'a fɔ ko min ye nin jɛkulu fila la, maa fila minnu mana ɲɛ sɔrɔ, olu bɛ taa demi-finale la. Jamana ninnu sa, demi-finale la fana, n'olu fana sebaw mana sɔrɔ, fila min bɛ taa finale la fana ye, olu bɛ taa Coupe d'Afrique kɛnɛ na mai kalo nata in na. U bɛ taa kɛ Marɔkukaw fɛ yen, n'o o ye minnu si ma san 17 sɔrɔ. An ka dege karamɔgɔ, n'o ye Bako Sɛki ye, a ko k'ale kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na. Ale ta tɛ ka taa Dakarikaw fɛ yen ko ka taa qualifier dɛ, ale mago bɛ coupe yɛrɛ de la Maroc mai kalo nata in kɔnɔna na Marɔkukaw fɛ yen. An yɛrɛ ka Coupe d'Afrique bɛɛ bɛ ka taa Maroc dɛ, u bɛ CAF tɛ yɔrɔ tɔw fɛ tuguni de. Cɛw ta taa n'a ye, musow ta taa n'a ye, denmisɛnninw minnu ma si ma san 17 sɔrɔ, san 18 sɔrɔ, olu ta taa n'a ye, san 17 ta bɛna taa tan ye. O tuma jamana tɔw dun, olu tɛ CAF ka jate la wa? Aa aa, kan min birisa ɲaminen don, ninnu tɛ se wala. Ɔ mais n'a ma ɲɛ, u tun k'a di jamana wɛrɛ ma, mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a ta. Sinon n'a bɛɛ kɛra Maroc ye fana, an t'u contre la sa, nka a kan ka di maa ma. Falaye k'an ka tɔn minnu fana tun taara Laginɛkaw fɛ, a fɔ ma ko sa ko Coupe West Africa, n'o bɛ taa Kankankaw fɛ yen san o san, an yɛrɛ ka Joliba ale de tun taara ni coupe ye. Nka Joliba ale bɔra tulon na Falaye, k'a sababu kɛ min ye, a ka bi donta n'a ka bi bɔta. Min ye Joliba ye, ale kɔni ye se fila sɔrɔ, 2-0, min ye FC ni Zidane o ɲɛkɔrɔ, 4-1, a y'o kɛ Star Sport maaw la Falaye. Nka min ye a ka binko kelen min kɛra, n'o kɛra 2-1 ani Hɔrɔnya, bɔta ni donta la sa, a yira k'a fɔ ko Joliba ye kuru 6 de sɔrɔ, ale tɛ se ka taa ɲɛ, ale bɔra tulon na. Stade Malien ale fana ta kɛra sa, ale ye se fɔlɔ sɔrɔ, 2-0. Min ye Stade ye, ale danna o 2-0 ma han Falaye. A ye binko kelen kɛ, 4-3, min ye Afiya o ɲɛkɔrɔ. A ka bɔko laban sa, min ye Carrefour ye, olu fana y'a dasi 1-0. Stade fana bɔra tulon na. FC Jara ale fana ta kɛra fila ni bin ye ani Hɔrɔnya. Min ye a cira Afiya maaw fɛ, 2-1, 3-2, min ye Zidane maaw ye, o y'o k'a la, ale ta kɛra kuru kelen, ale fana seginna ka na so. A ye Seriali, n'o y'an ka tɔn laban ye, o ta daminɛna ni 2-0 ye Star Sport maaw fɛ. Min ye fila ni bin, a y'o kɛ 2-2 ani FC min ye Carrefour a n'o o ye fila ni bin kɛ. A ka laban sa, min ye Afiya ye, o ye a dasi 1-0. An ka tɔn bɛɛ lajɛlen fala, u taara cogo min, u seginna ka na ten, k'a sɔrɔ san ko Joliba ko coupe tun bɛ Joliba de bolo Falaye. Sɔɔni dɔrɔn san ko est-ce que Joliba ni Stade tun tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko in finale la? Finale in sa, o bɛna na taa bi sibiridonya yɛrɛ la. Min ye ntolaci terrain min tɔgɔ dalen don Balumandi la, Balumandi Jakite Kankankaw fɛ yen, finale kan ka taa yen. O jatew kɔni, olu dɔnnen don tɔnw olu fɛ. Kulukoro, i b'a dɔn k'a fɔ ko ale de kɔni ye Coupe Asimi, a kɛlen don a ŋanaminɛ ŋana ye Falaye. Tan san ko ni salon na sini ko Kulukoro y'a ta, Segu ale y'a ta san 2023, min ye Moti ye san 2022. Tako min bɛna tako fɔlɔ la sa, Kati de y'a ta. A yira sa k'a fɔ ko kunun ko tulon bɛɛ lajɛlen daminɛna. Premier ministre ale tun bɛ, min ye Jɔnkunda Tarawele, ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan, ka taa se ministre min farikolo ɲɛnajɛ kunna ani gouvernement maa caman ni CNT maaw caman nana kɛnɛ kan ka se ka na sa denmisɛnninlaka ninnu senkɔrɔma don don. Maa minnu tun bɛ yen, n'olu ka tɔn kɔni bɛ ko in tulonkɛ in kɔnɔna na sa Fala, o ye Kayi ye, Kulukoro, Sikaso, Moti, Tumutu, Gawo, Kidal, Tawudeni, Menaka, Ɲoro, Kita, Joyila, Nara, Buguni, Kucala, San, Duwanza, Banjagara, Bamakɔ, CNT, gouvernement ani présidence. Tulon in ale tilalen don sa jɛkulu belebeleba naani, n'an b'a fɔ o ma ko poule. Min ye poule ye sa, olu kɔni ye poule naani. Poule naani ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa, ni poule D yɛrɛ tɛ Falaye, jɛkulu saba, wɔɔrɔ wɔɔrɔ de b'a bɛɛ kɔnɔ. Quart de finale bɛ taa ɲinan ta la, ka demi finale ta. Min ye match de classement k'o fana bɛna na ye a la. Professeur Jɔnkunda ale yɛrɛ tun b'a ko kɛnɛ kan yen, ale ni premier ministre Ablaye Mayiga, ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin tulon labɛnbaw ma sa. A dayɛlɛ ko fɔlɔ la Falaye, min ye présidence ye, Ale ye 4-0 kɛ Menaka la. Menakakaw fala ye, c'est comme n'i ye dɔgɔnin na k'a ni kɔrɔ la jouer quoi. U bɛ se balontan na dɛ, nka u ka balontan in de tun tɛ se u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na, u tɛ se olu de la. N'o tɛ, balontanni cɛ, u bɛ se o la yɛrɛ, mais u fanga yɛrɛ de ka dɔgɔ. Président maa minnu ye professionnels de ye, a kɔni ɲinanama in, aa, ko présidence bɛ gosi, a bɛ sɔn ka gɛlɛya. An ye min ye kunun senkɔrɔ, tɔw min bɛna se k'u gosi kɔni, a bɛ gɛlɛya. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na an ka saraba la bi tilegan in na. An y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na, min ye kɛnɛya, foyi tɛ ale bɔ. Hôpital du Mali ɲɛmaaw ye u ka dayɛlɛ an ye dɔgɔkun tɛmɛnen. Nin y'a dɔgɔkun kelen ka se ka taa yɔrɔ belebeleba saba jira an na, ja bɛ se ka kɛ ka furakɛli kɛ Hôpital du Mali yɔrɔ minnu na. Yɔrɔ fɔlɔ min n'an taara ka t'o lajɛ, a bɛ fɔ yen ma ko radiothérapie. Yen yɔrɔ kɔnɔna sa, fɛn min ye n bon ye, n'an b'a fɔ o ma ko cancer, ale sugu sugu mana k'i fari la, olu bɛ se k'o ɲini k'o furakɛ. Yɔrɔ filanan min n'u y'o jira an na, a bɛ fɔ yen ma ko imagerie. Imagerie, ale fana ye yɔrɔ fila ye, scanner ani IRM. IRM de kɔni sa, bana kɔni kɛra hali zɛmɛ na, ale bɛ se k'a lajɛ k'a dɔn, k'a dɔn kari, ka se ka furakɛli fana kɛ sigi sen kan. Yen machine fila de b'olu bolo. U ka machine fɔlɔ, o b'u ka direction fan fɛ. Filanan in, ale kɔni bɛ urgence la, sabula ni maa telima minnu nana, olu bɛ se ka baara kɛ n'o ye. Professeur Modi Abdoulaye Kamara, ale de ye o ɲɛmaa ye. Yɔrɔ belebeleba sabanan min bɛ, n'an taara o kɔnɔ, a bɛ fɔ yen ma ko labo, ka joli sɛgɛsɛgɛ, ka bo sɛgɛsɛgɛ, ka ɲɛgɛnɛ sɛgɛsɛgɛ, ka farilabana wɛrɛw k'olu sɛgɛsɛgɛ, ka se ka u dɔn, k'u dɔnkala kari. Labo yɔrɔ la sa, Musa Kone n'a ka maaw, olu fana bɛ baara kɛ yen. Nka labo ka bolofarankan ye min ye, maa minnu bɛ yen n'olu ka denko gɛlɛyara fala ye, u bɛ se k'i dɛmɛ, i bɛ den sɔrɔ, nka f'i ka kɛ ni maa ye, maa min bɛ furu la. N'i tɛ furu la, o tɛ se ka i dɛmɛ i ka se ka den sɔrɔ. Nin yɔrɔba saba, an y'o minnu jira aw la dɔgɔkun kɔnɔ, an bɛna n'o bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan bi tilegan in na, aw ka se k'a bɛɛ ye ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen. Falaye Keyita, ale ka ja labɛnnenw don. Hôpital du Mali kɔnɔna na bi, baarakɛyɔrɔ belebeleba saba bɛ yen minnu bɛ baara kɛ ni ja ye yaasa ka se ka maaw furakɛ. A fɔlɔ, a bɛ fɔ yen ma ko radiothérapie. Radiothérapie, ale fana ye yɔrɔ ye sa, yɔrɔ min na maaw bɛ se ka furakɛ ni ja tali sira fɛ. Tile o tile, u bɛ se ka maa 10 olu wele ka se ka olu furakɛli baaraw sigi sen kan. Nka tile yɛrɛ kɔnɔna na, u bɛ se machine bɛ se ka maa min ta, o ye maa 50 ye, maa 25 sɔgɔma, maa 25 wula fɛ. Min ye n bon ye, n'o a bɛ fɔ ma nanzarakan na cancer, o furakɛli baaraw de bɛ se ka sigi sen kan yen. Professeur Koniba Jabate, ale de ye baarakɛyɔrɔ in ɲɛmaa ye. An bɛ service de radiothérapie la yan. Radiothérapie, ale ye bolofara ye min bɛ cancer furakɛli kɛ, n'an b'a fɔ a ma bon bamanankan na. An bɛ cancer furakɛli bolofara ka ca. Dɔw bɛ yen, olu bɛ opération kɛ, dɔw bɛ yen, olu bɛ furakɛli kɛ ni fura sirɔmulama ye, n'o ye chimio ye. Mais yan, anw fɛ yan, anw bɛ cancer furakɛ ni yeelenfin ye, n'an b'a fɔ o ma rayon X. Ni banabaatɔ nana bilara ka na anw fɛ yan, an bɛ consultation kɛ. An bɛ banabaatɔ lajɛ fɔlɔ, k'a ka dossier bɛɛ lajɛlen, papier, gafew bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ. N'an ye gafew bɛɛ lajɛ, an bɛ sɔrɔ ka banabaatɔ yɛrɛ fana lajɛ. N'an tilara, an bɛ sigi, an bɛ kuma papiyew kan k'a lajɛ, banabaatɔ min bilara ka na anw fɛ yan, a ka ɲi ka furakɛ anw fɛ yan wa? Ni bɛn kɛra o kan ko banabaatɔ ka ɲi ka furakɛ wagati min na. So in kɔnɔna na, fan caman bɛ a la, subahana mansinw ni ordinateurw caman, o baara fana bɛ yen. Maa min sigilen don ko bɛɛ lajɛlen kunna sa, o ye physicien Cheikh Ahmed Tidiane ye. Ale fana ye ɲɛfɔli k'an ye bon ale furakɛliko la Hôpital du Mali ale kɔnɔna na. Donc anw ka baara ye, an b'a lajɛ cancer bɛ yɔrɔ dɔ la, est ce que an bɛ se ka configuration jumɛn de ɲini pour que ka se ka cancer in sɔrɔ, k'a sɔrɔ organe minnu bɛ cancer in kɛrɛfɛ, k'a sɔrɔ an ma dankari kɛ olu la. Donc an b'olu calcul de kɛ ordinateur la. Donc o y'an ka baara fɔlɔ ye. Après, n'an tilal'o la, an b'a lajɛ, simulation de don, calcul théorique de don. An bɛ taa lajɛ machine na, est ce que an ye calcul mun kɛ, machine bɛ se ka calcul in délivrer de façon efficace. Donc appareil dɔw fana b'an bolo, an bɛ t'olu appareil bila machine kɔrɔ ka mesure kɛ k'a lajɛ. Après, an bɛna comparer an ye résultat mun sɔrɔ ani an ye résultat mun laɲini kɛ, est ce que olu ka surun ɲɔgɔn na. Soba filanan min b'u bolo, a bɛ n'a fɔ arajo so. Ale fan dɔ bɛ yen, u b'a fɔ o ma ko bunker. Fan dɔ ye min ye, masintigiw ye, olu sigilen n'o ye yaasa ka se ka furakɛli kɛ ni masin ye. Technicien min b'o ko kunna sa, Bakari Berete, ale fana ye ɲɛfɔli kɛ an ye, an bɛ se ka faamuyali kɛ kow la cogo min na. Denw bɛɛ nana waati min na, ka u b'a bila ka na, physicien b'a bila ka na salle kɔnɔ yan. Donc an bɛ données ninnu importer. N'an y'a importer sisan, donc an bɛ malade positionner salle kɔnɔ. Scanner la, a bila position min na, a bɛ bila o position kelen de la. An bɛ a ka image importer ka a image kɛ. N'an ye image kɛ, image in bɛ comparer min kɛra scanner la ani min kɛra yan, a bɛ kan ka superposer ɲɔgɔn sanfɛ. So fan dɔ in fɛ, ni maa yɛrɛ bɛ don yen sa ka t'i da masin yɛrɛ kɔrɔ, bolo tɛ maga i la, muru tɛ don i la, foyi tɛ k'i la, k'i munumunu masin fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. O baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra an ye maa min fɛ sa, o ye dɔgɔtɔrɔ Sulemani Danbele ye. Physicien ni médecin ye plan élaboré ka papier di anw ma, référence b'a la. On se réfère sur le plan ka déplacement longitudinal kɛ, ka déplacement latéral kɛ ani déplacement hauteur kɛ. Donc n'an y'o sɔrɔ waati min na, ni médecin ye image vérifier k'a fɔ ko il est d'accord qu'on traite le malade, on met les points de référence parce que tous les jours on doit reproduire le même positionnement. An ka wulikajɔ ye nin cɛsiri in kɔnɔna na sa, ɲɛfɔli caman kɛra an ye kansɛri, n'o ye bon, ale furakɛli ye. U y'a yira sa k'a fɔ ko min ye banabaatɔ kɔni ye, olu b'olu furakɛ k'a daminɛ tile 15 ka taa se tile 35 la, minnu ta ka gɛlɛn kosɛbɛ. Professeur Jabate a n'a ka maaw, u ye ɲɛfɔli k'an ye, sabula ko bon ale suguyaw ka ca. An bɛ traitement kɛ ni technique ye yan. Hali n'i taara Europe, européens bɛ traitement kɛ ni technique min, an fana b'a kɛ n'o technique kelen de Mali la, n'an b'o fɔ o ma IMRT ni VMAT. Ni banabaatɔ donna mansin kɔrɔ, ni mansin fana capacité ye min ye, scanner fitinin miniaturisé dɔ de fana bɛ mansin kɔnɔ, i b'a fɔ scanner belebeleba in bɛ cogo min na, miniaturisé dɔ bɛ mansin kɔnɔ. Banabaatɔ mana da mansin kɔrɔ na, mansin bɛ tour fɔlɔ dɔ kɛ banabaatɔ kunna ka se ka o scanner image bɔ ten ka n'o bila yan. An ɲɛ t'o la. Kɛmɛ kɛmɛ sarada la, maa 75 olu furakɛra ka kɛnɛya radiothérapie ale sababuya la hôpital du Mali kɔnɔna na, n'o y'a sɔrɔ malidenw bɛ furakɛ fu. Burkinakaw, Côte d'Ivoirekaw, Togo ni Congo, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ furakɛ ye bunkɛriba in ale kɔnɔna na. Wa min ye furakɛli ye, a bɛ kɛ ni rayon infini de ye. Min ye kɛmɛ kɛmɛ sarada la sa, u y'a yira sa ko baarakɛla bɛɛ lajɛlen maliyɛn ye, dugu wɛrɛ maa tɛ a baara in na. An ka taama senfɛ hôpital du Mali kɔnɔna na, an y'a dɔn k'a fɔ ko Mali dɔgɔtɔrɔso la bi, ŋana don, sabula min ye IRM ye ani scanner, o baarakɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bolo, a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi an ka jamana kɔnɔ bana furakɛw la jaw siraw fɛ. Ɲɛmaaba, n'o o ye professeur Modi Abulaye Kamara ye, ale de y'an bisimila ka kow ɲɛfɔ an ye. U b'a fɔ ma ko arajo kɛyɔrɔ. Ayiwa, ni banabaatɔ nana anw fɛ yan nɔ, u bɛ na nin donda in de fɛ yan. Minnu bɛ na yan nɔ, o ye minnu bɛ scanner kɛ ani minnu bɛ IRM kɛ. Donc olu banabaatɔ suguya fila de bɛ se an fɛ yan. Fɛn min ye arajo sin arajo fana, n'o ko mammographie ani échographie, olu bɛ kɛ dugumala la ani urgence fana la, banabaatɔ minnu degunnen don. Donc ni banabaatɔ nana, o min y'a fɔ a ye cogoya min na, banabaatɔ suguya ye fila ye. Minnu nana scanner kɛ, olu bisimila yɔrɔ yan ye. A salle bɛɛ la climatisé don pour que banabaatɔ bɛ se ka sigi ka lafiya cogoya min na. Filanan, minnu nana IRM kɛ, olu fana bisimila yɔrɔ filɛ yan nɔ. O fana sigiyɔrɔ b'o kɔnɔna fana na, an bɛ tila k'o yira la, ani climatiseur fana b'a kɔnɔna la, parce que waati la ni funteni bɔra, a sigili bɛ gɛlɛya. Donc n'o o préféré latigɛla, papier bɛ minɛ o la. Yɔrɔ in ye yɔrɔ fila ye. Fan fɔlɔ, o bɛnnen don scanner ma. Maa caman bɛ taa ale fana nɔfɛ, sabula bɛɛ lajɛlen n'i ka bana cogoya don. Dɔgɔtɔrɔ bɛ filɛli kɛ, dɔgɔtɔrɔ bɛ ɲininkali kɛ, dɔgɔtɔrɔ bɛ bana ɲini, mais ɲɛ tɛ dɔgɔtɔrɔ bolo ka don adamaden kɔnɔna la k'a sɔrɔ ni mansin tɛ. Sinon fɔlɔ la, pour que adamaden kɔnɔna ka se ka ye, f'i k'a dayɛlɛ. Mais an bɛ yɔrɔ min na ko sisan nɔ, adamaden kɔnɔna bɛɛ, fɛn bɛɛ bɛ se ka ye, a kɛra jelisira ye, a kɛra zɛmɛ ye, a kɛra kolo ye, k'a sɔrɔ farikolo ma dayɛlɛ. An bɛ ko ni mansin min ye, o de ye imagerie médicale ye. Donc scanner jɔyɔrɔ ka bon o bana la. Bana suguya o suguya, a jɔfan ka bon o furakɛli la. Donc komi an ti yan bana kelen kama, an bɛ se ka misaliya ta mɔgɔ min ye accident kɛ sisan nɔ, an bɛ jɔrɔ mun na, fɛn b'a zɛmɛ sɔrɔ. San 2024, IRM ale mansin kura sɔrɔla hôpital du Mali la, min ɲɔgɔnna tɛ bi an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. N'i ye IRM ta k'a lajɛ, ale ye ja de ye, ja min bɛ baara kɛ ni aimant ye yaasa ka se ka maa farisogo banaw bɛɛ lajɛlen dɔn. Kabini san 2014, mansin kɔrɔ o tun bɛ yen, nka bi bi in na, kura min nana fara a kan, o yɔrɔ in kɛ sangalamaci ye. N bɛ se k'a fili Mali kɔnɔ, n ma da ni arajo kɛyɔrɔ wɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ min ka ta ta ka ca n'anw ta ye. N ma da n'a bɛ yen nɔ. N bɛ kuma ni wakiya ye quoi. Sinon an bɛ yɔrɔ min na ko bi, an ka baara fɛn tɔ, parce que n y'a fɔ cogo min na, an ka mansin ye fila de ye, tɔw bɛ baara kɛ ni kelen ka caya, anw ta ye fila ye. Dɔw bɛ baara kɛ yan, dɔw fana bɛ occupé. Minnu ye urgence ye, banabaatɔ degunnen, olu tɛ se ka bɔ ka se yan nɔ, o fana ta bɛ kɛ dugumala la. Donc mansin fila bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tile kɔnɔ. Dɔgɔtɔrɔ b'a fila bɛ baara kɛ 24 sur 24 et alhamdulilayi, mansin foyi tɛ yen bi ko min bɛ panne na, a bɛɛ bɛ ka marcher la. Baara in kɛrɛfɛ, dɔnniw bɛ a la, baara kɛcogo ɲuman b'a la ani maaw bɛrɛbɛrɛko ɲuman. N'o y'a sɔrɔ IRM bɛ kɛ 40 000 kɛnɛmanaw la, min ye hôpital du Mali kɔnɔna na, 20 000 ani 5000, o de y'olu ta sara ye. O la sa, fɛɛrɛ sigilen don sen kan. Maa 10 de bɛ taa tile o tile, k'a sɔrɔ min ye dɔgɔkun kɔnɔ, o ka ca kosɛbɛ maa minnu bɛ IRM ale ɲininkali kɛ. Mais o ye minnu nana directement, dɔw fana bɛ yen nɔ, a fɔ ko AMO b'olu bolo, assurance dɔw bolo, ou bien dɔw ka baarakɛyɔrɔ assurance b'o bɛɛ bɛ lafiya dɔ di dɔw ma. Se tɛ minnu fana ye, a ka ca ala fɛ, jamana kɛlen bɛ ka fɛn dɔ bila sen ko ANAM, papier dira fantan dɔw minnu ma, se tɛ minnu ye, pour que olu ka furakɛli kɛ fɔlɔ. O bɛɛ bɛ kɛ anw fɛ yan nɔ. Wari ɲininkali tɛ k'i la, o bɛ ɲɛnabɔ administration na yan. Mais an ta ye dɔrɔn, i ni papier bɛ s'anw fɛ yan nɔ, papier min bɔra direction na, min yamaruya, min bɔra caisse la, an bɛ baara kɛ n'i ye ten tɔ de quoi. Donc k'a fɔ ko se b'i ye, se t'i ye, hali ni wari t'i bolo, ni accident kɛ, bolonɔ bɛ bila k'a fɔ ko karisa accident kɛ sisan nɔ, i ka scanner bɛ kɛ ka sɔrɔ i ma ɲininka dɔrɔmɛ kelen na anw fɛ yan nɔ. O bɛ hôpital Mali la yan nɔ. I mɔgɔ si tɛ ɲininka k'a fɔ ko non, k'a ma wari de sara, a ka baara ma se ka kɛ degun na urgence la kɔni, o tɛ yan nɔ. Suffit que dɔrɔn u b'a sɔrɔ ko major de garde b'a sɛbɛn dɔrɔn, à prendre en urgence, ça veut dire que banabaatɔ degunna, pour le moment répondant t'a bolo ou bien mɔgɔ t'a bolo, i bɛ bila ka na o sɛbɛnni dɔrɔn sanfɛ, an bɛ ka baara kɛ ka jaabi bɔ k'a d'u ma ka sɔrɔ i ma ɲininka dɔrɔmɛ kelen na. Mais a la fiɲɛ ye min ye, parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, a wari ka ca Mali maliyɛn ma. N'a fɔra i ka 25 000 bɔ, fura dɔ bɛ kɛ jeli sira fɛ, o fana bɛ taa fo 6000 ɲɔgɔnna si la o sanfɛ. N'i y'o fara ɲɔgɔn kan, 30 000 ko de don. Maliyɛn bɛ se ka bɔ bi ka na 30 000 bɔ yɔrɔnin kelen k'a yɛrɛ furakɛ, ka tila ka ordonnance san, an ka jɔn k'Ala fɔ, o man ca. Donc de telle sorte que a kɛbaga man ca i n'a fɔ tɔw. A daminɛ kuma, mɔgɔ tun ka dɔgɔ, mais sisan alhamdulilayi, mɔgɔ bɛ ka kɛ, o bɛ ka caya ka taa fɛ. Tuma min na an b'a daminɛ, an tun bɛ mɔgɔ duuru, mɔgɔ naani, mɔgɔ wɔɔrɔ la, mais bi an bɛ yɔrɔ min na sisan, fo mɔgɔ 10 ni kɔ la tile kɔnɔ. Alhamdulilayi, kɔrɔ mɔgɔ bɛ k'a nafa ye, dɔgɔtɔrɔw b'a nafa dɔn ka kɔrɔ bɛɛ, banabaatɔ fana bɛ k'a nafa ye u ka furakɛli la, mɔgɔ bɛ ka sɔn k'u yɛrɛ furakɛ. Mais hali bi, ni dɛmɛ kɛra pour que mɔgɔw ka se ka, hali bi mobilinin kelen, don o don a bɛ boli, a t'i jɔ, don dɔ la a fana bɛ tiɲɛ dɛ. Or n'a kɛbaga ka ca, ni a fana bɛ dan hakɛ la, n'a bɛ kɔlɔsi ka ɲɛ, a ka ca Ala fɛ a bɛ mɛn si la. Jamana ye wari min don fɛn na, miliyari kelen ni kɔ kungo de don mansin sɔn wari. Miliyɔn kelen tɛ dɛ, miliyari kelen ni kɔ de don mansin wari ye. Donc a ka kan bɛɛ k'i hakili to a la, ka fɛn tɔgɔtɔgɔ, a dilan ka ɲɛ, k'a kɔlɔsi pour que a ka se ka bɛɛ nafa. N'i ye nin dɔnni fila fara ɲɔgɔn kan, i b'a ye k'a fɔ bi min ye jaw ye ka kɛ ka furakɛli kɛ Hôpital du Mali, ale kɛlen don ŋana ye, i n'a fɔ professeur Abdoulaye Modi Kamara y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na. Bi bi in na, a ka d'u ye fana minɛn in a ka se ka lakɔlɔsi ka ɲɛ, a ka mara ka ɲɛ, yaasa halisa Hôpital du Mali a ka to a ka ŋanaya la ja furakɛli la an ka jamana kɔnɔ. An ka munumunu salo Hôpital du Mali kɔnɔna na, an taara yɔrɔ sabanan ni yɔrɔ laban min na, o yɛrɛ de b'a to bi Hôpital du Mali a tɔgɔ fɔlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ, o ye a ka laboratoire ye. N'a y'i diya, i bɛ se k'a fɔ ko min ye Hôpital du Mali ale barasakolo yɛrɛ de y'o ye. Sɛgɛsɛgɛli joliko ta nasira fɛ, sugunɛ, bo, ale ni fɛn wɛrɛw minnu bɛ se ka to banakisɛ bɛ se ka ye cogo min na joli sira nataraw fɛ, o baara de bɛ kɛ yen. Yen sa, maa min ye an bisimila, o ye Musa Kone ye, ale ye surveillant ye. Baaraw dalen don ɲɔgɔn kan cogo min, a y'o ɲɛfɔ an ye. Ɔ, an nana bɔ yan, a diyara an ye. Donc an bɛna daminɛ yan. Nin ye kunbɛlikɛyɔrɔ ye. Ni banabaatɔw nana, kunbɛli bɛ kɛ yan ka sɔrɔ ka sira yira mɔgɔw la. Ni kunbɛnni kɛla, logiciel b'an bolo, banabaatɔ bɛ enregistrer logiciel kɔnɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa ni baaratɔ ye. Hôpital du Mali laboratoire ye baaraba caman kɛ ka sabu kɛ minɛn minnu bɛ u bolo, n'o olu ye minɛn kuraw ye. N'o y'a sɔrɔ fɔlɔ labo maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bana damadɔ lajɛ tile kɔnɔna na, bi bana min minnu bɛ se k'o sɛgɛsɛgɛ ani joli minnu b'o sɛgɛsɛgɛ, a ka ca ni 100 ye, k'a sɔrɔ tile yɛrɛ ma yɔrɔ jan sɔrɔ. Nka a bɛɛ lajɛlen bɛ taa sira minnu fɛ, munumunu salo minnu bɛ kɛ sow ni ɲɔgɔn cɛ, Konekɛ ale bɛ k'o ɲɛfɔ an ɲɛna tuguni. Laboratoire kɔnɔ, a bɛ waati, a bɛ yɔrɔ dama damani bɔ. N'an y'a jateminɛ, nin y'a étape fɔlɔ ye, o ye accueil ye. N'an bɔra yen, an bɛ taa prélèvement na. An bɔra prélèvement na, n'o ye joli ta yɔrɔ yɛrɛ ye. N'an bɔra yen, an bɛ taa tri la, o ye k'a dɔn fɛn min taara ni baara kan ka k'a la, k'a lajɛ est ce que a ka ɲi, est ce que a man ɲi. N'a ka ɲi, baara bɛ continuer. N'a man ɲi, a bɛ bɔ circuit la, a tigi bɛ wele, an bɛ segin a kan. Donc c'est pour que ka appareil la kisi k'a to baara bɛ kɛ fɛn min kan, o ka kɛ fɛn ɲuman ye, o ye tri ye. N'an bɔra yen, an bɛ yɛlɛ sanfɛ. Hémato b'a la, biochimie bɛ yen, immuno bɛ yen, biologie moléculaire b'an bolo, bactério bɛ yen, anapath bɛ yen, o bɛ salle dɔ in na. An bɛ banque de sang fɛnɛ, an b'o baara kɛ. O bɛɛ ka bɔ a la, comment dirais-je, procréation médicalement assistée, minnu ka denko gɛlɛyala, o fɛnɛ o bɛ bâtiment wɛrɛ la. O bɛɛ bɛ laboratoire ka hokumu kɔnɔna na. Radiothérapie min n'an taara o yɔrɔ fɔlɔ la, IRM ale ni scanner ninnu bɛɛ lajɛlen jabala ye labo ye, sabula labo ale bɛ sɛgɛsɛgɛliw caman de kɛ sira caman fɛ ani ɲininiw. Nka danfaraba min b'a ni tɔw cɛ, o ye k'a fɔ maa minnu ka bangeko gɛlɛyalen don bi, olu fana bɛ se ka den sɔrɔ hôpital du Mali kɔnɔna na. Professeur Boubacar Sidiki Ibrahim Dramé, n'ale yɛrɛ hôpital du Mali directeur adjoint ye, ale ye ɲɛfɔli k'an ye o ko in kan. Alors, procréation médicalement assistée, i n'a fɔ a tɔgɔ bɛ cogoya min na, o ye den ko gɛlɛyara mɔgɔ minnu ma, couple minnu ma, ka u dɛmɛ u ka se ka den sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ den ye. F'an k'o fɔ ka fara kan, sabula jamana bɛ ka sariya dɔ ta depuis 2016 min bɛ nin ko in lakana k'a bila cadre ɲuman kɔnɔ walasa fɛn bɛɛ kana y'a kɔnɔ. Min ye den sɔrɔ ye, n'i y'o fɔ, musow nunsi bɛ wuli ka jɔ cayi. Nka min ye ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an bɛ a la, sabula hôpital du Mali ale ye baara min sigi sen kan yaasa ka se ka bangew sigi sen kan, a fana bɛ taa sira minnu fɛ bi, u ye jaabi ɲumanw sɔrɔ o la. Depuis 2023, 23 kalo 6 tɔ kɔnɔ, an nalen, an ye muso couple 50 ɲɔgɔnna ta. O couple 50 in kɔnɔna na, mɔgɔ 25 ye kɔnɔ sɔrɔ. Ça veut dire que an tɛmɛna vraiment hali min bɛ ɲini diɲɛ mɔgɔw fɛ a ko la. 2024, an ye activité kelen in maintenu. 2025, o kelen bɛ sen na. An bɛ 26 la bi, nin activité in bɛ ka continuer ka kɛ. A ɲinibagaw ka ca, nka an ka capacité ka dɔgɔ. An b'a fɛ ka dɔ fara o kan halisa, ka dɔ fara mɔgɔ formé taw kan, ka se ka minɛnw fana ɲini min b'a to hali ni yɔrɔ min bɔ a cogo la, walasa an bɛ se ka dɔ fara baara cadence kan. N'o y'a sɔrɔ musow ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don k'u ka se ka den sɔrɔ, hôpital du Mali la, fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan nin ye, n'o b'a to mɔgɔ bɛ se ka den sɔrɔ, taa siraw bɛ a la. Ka don kɛ don tɛ anw fɛ yan, Mali sariya ma jɛn n'o ye. K'a fɔ lawakisɛ t'i la, i ka taa lawakisɛ ɲini i balima dɔ fɛ ka na di, ou bien muso la fan t'i solo la, ka taa fan ɲini i balima dɔ fɛ ka na di, o ti kɛ anw fɛ Mali la yan. An bɛ sariya in de kɔnɔ. A ti kɛ mɔgɔ la fɛnɛ, mɔgɔ min ma furu. I n'i ka furu sɛbɛn de bɛ na ka na ka n'a yira, u bɛ sɔrɔ ka sariya in, an y'a yɛlɛmɛ, yɛlɛmɛ ɲini, u sɔnna ka yɛlɛmɛ. Yɛlɛmɛ min kɛra a la, o ye mɔgɔw dɔw bɛ yen, bana dɔ b'u la, i n'a fɔ an bɔra cancer la cogo min. Ni cancer bɔra wolonugu la, k'a fɔ opération sen fɛ wolonugu bɛ se ka to a la, i fanw dun bɛ yen, i bɛ mun kɛ? Est ce que i ka taa cancer furakɛ ka to densɔrɔbaliya la kudayi wa? An ko sariya la k'u k'a yɛlɛmɛ walasa u tigilamɔgɔw u ka jɛn n'a ye ka se k'u fan mara. Ni don ka cancer kɛnɛyara, u bɛna u ka den wolo kɛ n'a ye. Donc o yamaruya dira ma, o yɛlɛmɛ de kɛra sariya kura in kɔnɔ. Donc an b'o fana baaraw kɛ an fɛ. F'i ka kɛ maa ye, maa minnu bɛ furu la, sariya siraw fana bɛ a la. Wa fana, fɛɛrɛ minnu sigilen don bi Mali sariya yɛrɛ fɛ, n'o taara conseil des ministres la salon, o labatoniw bɛɛ lajɛlen sɛbɛnw bɛ a la, yaasa fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ min ye kiiri ni wɔyɔ, o kana ye a la. Denko ale ma nɔgɔ an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa, an bɛ hôpital du Mali baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo, directrice ka taa se directeur adjoint ma, n'o ye Dramé, professeur Dramé, ale ni professeur Koniba Jabate, k'ale fana fo, ka professeur Modi Abdoulaye Kamara fo, min ye surveillant labo la, k'ale fo, ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen. Service social ɲɛmaaba, o y'an yɛrɛ kɔrɔkɛ Seydou Musa Tarawele Guichet, an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn, ani baarakɛlaw fɛn fɛn hôpital du Mali kɔnɔ, k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce. Nin bɛ dan sigi bi tilegan in na kibaruya la, kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ. A k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sababu ɲuman k'an ye, si ni kɛnɛya laban ɲuman, Ala k'a d'an ma. A k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma dan o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. I bɛ wari ci nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ.